Bi juma ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la utu tile 25 san 2023 k'a yira aw la k'a fɔ ko Super Coupe Assimi Goïta Kulukorokaw fɛ nin wagati na donc dolanci kɔni ole kɔni première journée o kun cɛla fo ka fara deuxième journée kan ale fɛnɛ kun cɛna donc o ye tile kelen di joueur ma ani journaliste an ka se k'an lafiya cogo min na ka tile kelen bila u ka se k'u sɛgɛn lafiya bɔ cogo min na o hokumu kɔnɔna na visite touristique ale kɔni bilala sen kan an ka se ka Kulukoro yɛrɛ histoire an ka se k'a ɲɛdɔn mun ye Sunjata ni Sumanguru Kante olu ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ min na fɛnɛ o kulu kɔni a bɛ nin wagati na ka yira aw la k'a fɔ Kulukoro yɛrɛ tɛ région gansan ye histoire fɛnɛ bɛ o hokumu kɔnɔna na mɔgɔ min tun bɛ an ɲɛfɛ ka se ka ko ninnu ɲɛfɔ ɲɛna mun ye Guide Kuyate an ka jɛ an ka ale ka kuma in lamɛn. Mais finalement a nana fɔ a fa ye don dɔ la n'u sera n'u bɛ tɛmɛ yan fɛ u mana se kulu la dɔrɔn a b'a tɛgɛ sin kulu la k'a fɔ a fa ye ko papa nin kulu in de ye kɔnɔdimi bila ne na donc fa y'a lakale dɔ ɲɛna quoi o tigi y'a ɲininka k'e muso k'aw natɔ yan k'aw y'aw sara ɲɛna na ko ayi k'olu m'o kɛ parce que k'u kun t'a dɔn donc k'aw bɛ hakɛ to aw bɛ segin aw bɛ taa sara la u ye ci bila ne ma ne nana laada minnu kan ka kɛ n y'a ɲɛf'u ɲɛna u nana ni laada ye an nana ka na bɔ a sira fɛ mais fo bi den m'a fɔ tuguni k'a kɔnɔ b'a dimi fɛn dɔw don n'i ye fɛn min sɔrɔ yen i b'a c'est à dire hali n'i dalen t'a la e k'a bato dɔrɔn parce que e nana sɔrɔ dugu laada de don a bɛ mun ɲɛ dugudenw de b'o dɔn minnu b'a kunna olu de b'o dɔn donc an bɛ taga sisan an bɛ kulu in lajɛ n'an bɔra kulu in na ɲɛna yɛrɛ boli de don bon boli komi denmisɛnninw tun bɛ na kulonkɛ kɛ u bɛ na kɔnɔfagaw ni gɛlɛnminɛw na yan nɔ u bɛ na se boli ma u t'a dɔn k'a fɔ fɛn min don denmisɛnninya la quoi jusqu'à ce que dɔw b'a bere yɛrɛ ta bon dugutigilakaw fana ko sisan u k'a bila cadre dɔ kɔnɔ a bɛ se ka lasago cogo min na u y'a ta ka bɔ kulu in de la yan ka taga n'a ye dugutigilakaw yɛrɛ kɛrɛfɛ ka garage kɛ k'a kori donc n'i b'a sɔn i bɛ taa dugutigila la mɔgɔ bɛ yen o ye donso kuntigi ye donc ale de bilalen da responsabilité kunna i bɛ t'i sara o la hali an ka bi nalen ale de ye yamaruya di an ma laada minnu kan ka bɔ minnu kan ka sɔn yanni bi cɛ donc an bɛ taa sara olu de la donc an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ yen nɔ n'an sera yen donc minnu bɛ yen nɔ laada la an bɛ sɔrɔ k'olu ɲɛfɔ yen kukuba dɔw ba ta ma ɲani dɔ kama siga kawuru ma jigin so cɛ duman bɔ sɔn ba ni kulu caman cɛ kalifa don so bi sɔgɔmada in na ne bilala jɛkuluw de ɲɛ jatigiw don u bɛ farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna de la an fɛ yan Kulukoro kalo kelen u bɔra Mali région bɛɛ lajɛlen na ka kɛ kulu ye badenya kɔnɔ kelenya kɔnɔ bɔɲɔgɔnna kɔnɔ ko Mali jamana kelen de don donda kelen ani bɔda kelen k'anw de ye fa kelen ye k'anw de ye ba kelen ye u nana ka n'u ɲɛda ɲanan kan bi ka n'u ɲɛda ɲanan kulu kan an bɛ dugawu ɲini ni Ala ye n'a kira ye jama o jama bi yan Ala i ka hɛrɛ k'u ye u donna hɛrɛ la Kulukoro Ala k'u ɲuman bɔ hɛrɛ la sigi Ala k'a k'u ma bonya ye Ala k'a k'u ma karama ye an bi yan an ti yan dɔwɛrɛ la an bi yan jamana ko de kosɔn an bi yan dugu ko de kosɔn an bɛɛ lajɛlen de maliyɛn fa kelen ba kelen ba ni kulu caman cɛ kalifa don so ɲama tutu ani kana kana kokuba dɔw ba dama ɲani do kama siga kawuru ma jigi so cɛ duma bɔ sɔn bi sɔgɔmada in na k'i jansa ye nin jelikɛ fɛ a n'a jatigiw kana s'i ma ka hɛrɛ ɲini fɛ i ka hɛrɛ kɛ ni jamakulu ye i k'u don hɛrɛ la i k'a kɛ bonyaw ma i k'a kɛ karamaw ma k'an kanu don ɲɔgɔn na k'an tin don ɲɔgɔn na Ala kana futinɛ don maa si ni ɲɔgɔn cɛ u ɲuman donna hɛrɛ la Ala ka segin ni bɛɛ ɲuman i ka so hɛrɛ la Ala k'o kɛ Ala ya bonya kosɔn bi don la hɔrɔma kosɔn sali ala Muhammad o tɛmɛlen kɔfɛ mun ye le président de la commission fɛnɛ d'organisation nationale ale ye Touré ale fɛnɛ ye kuma mun fɔ an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ouais, moi c'est monsieur Ali Mahalmoud Touré. Je suis de la commission, la grande commission nationale. Je suis le président de la sous-commission hébergement, accueil et restauration. On est folie bla folo, on a ɲɛmɔgɔ ba ye n'o ye Assimi. Ale min sɔnna vraiment coupe ka organiser. On est Kulukorokaw fana fo. Olu min an bisimila ye. Vraiment kabi fɛn in daminɛna vraiment basi foyi t'an na. An ka jeunes bɛɛ yan alhamdulillah. Bon, bi komi a b'a dɔn k'a fɔ région bɛɛ n'a réalité don donc an bɛ Kulukoro site historique bɛ Mali région bɛɛ la donc denu ka chef de délégation y'a ɲini an fɛ est-ce que c'est possible de trouver un moyen pour que an ka se ka yala ni jeunes ye u k'u ka site ninnu lajɛ ka donc on a proposé le plan au niveau de la commission nationale u sɔnna donc u ye moyens d'an ma an y'a daminɛ bi nin y'a fɔlɔ ye donc a tɔ bɛ na kɔfɛ quoi bon bi an ye site fila de choisi n'o ye Komanavu ani Ɲanankulu ye
donc an commandant visiter ka ɲinan kulu visiter vraiment tout s'est très bien passé en rega sous commission na on a un membre qui a été le chargé du protocole du gouverneur ale yɛrɛ sera ka kɛ sababu ɲuman ma a y'a da don fɛn caman na question caman posera fɔ a y'a bɛɛ fɛn quoi donc hali bi foli don an bɛ kulukokaw fo an bɛ gouverneur fo a ye bonya caman kɛ a n'a ka personnel ils sont tous dévoués à la cause et puis an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Tunkara yɛrɛ vraiment il a mis tous les moyens alhamdulillah tout va bien donc an b'a wɛrɛ fo journaliste ka baara la parce que adamaden on m'a fɔ cogo min na an dan ye baara ye mais ni journaliste tɛ an t'i ye quoi donc depuis fin daminɛna a bɛ wuli ka jɔ la an b'a wɛrɛ fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka kuncɛ hɛrɛ la an b'a ɲini aw fɛ fana ni y'a fɔlɔ ye tɔw fana n'aw ka se ka na joona an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi merci bien. Ale ka kuma tɛmɛlen kɔfɛ an b'a yira aw la k'a fɔ ko 3e journée ale kɔni bɛ daminɛ samedi ni Ala ma basi kɛ donc hali sisan aw ka sɔrɔlen to Digia TV ale sanfɛ walasa a ka se ka kunnafoni mun bɛ tali kɛ Super Coupe Assimi Goïta ale kɔnɔ.